b'a bɛɛ kan surtout promo moriw mun y'o bɛ promo la Orange ka promo kɛ Matel ka promo kɛ Telecel ka promo kɛ réseau wɛrɛw ka promo kɛ Moriya promo ni kun bɛ n bolo 100 n y'a bila 10 galon don a bɛɛ ni kuranɛ cɛ galon don cɛ na ni nin ye n'i ka baara ɲɛna i bɛna n ka baara kɛ wari diya ne ko galon don komi a bɛ balo cogo di galon don c'est des systèmes a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne de y'a fɔ Sefula ye galon don n terikɛ ne b'a f'i ye k'i ɲɛ dayɛlɛ n'a y'i diya t'i ka wari d'u ma e de t'a dun Sefula n tɛ se k'o kuma kɔnɔ f'an ka dɔ fɔ o kan Sefula Moriya promo ko nin n m'a faamuya Sefula mɔgɔ bɛna bɔ ko kalama mɔgɔ bɛna kunu a bɛɛ n'a la i y'a joli k'a ɲɛna mɔgɔ bɛna kunu u ɲɛ bɛna yɛlɛ u bɛna tiɲɛ fana ye u bɛna tiɲɛ ye u ɲɛ bɛna yɛlɛ n bɛ min f'i ɲɛna walahi mɔgɔ bɛna kɛ u bɛna tiɲɛ ye o tɛ tɛmɛ ba sɔnni ka taa k'i bɛ taa promo kɛ yan fantanw b'e fɛ i tɛ mɔgɔ n bɛ min f'i ye walahi Sefula réseau kuma tɛ ne anw fɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ taa cɛkɔrɔba fɛ yen ka to balo la a b'u ka baara kɛ ka tila ka passe d'u ma u t'a fɔ ko promo o ye maa jigitugu ye a banna o kɛ fu ka mɔgɔw wele ka na promo dɔnni di ayi o tɛ dɔnni tɛ sɔn ma koyi o tɛ dɔnni tɛ sɔn ma dɛ tɛ tɛmɛ kan bon olu bɛɛ de baara tɛ maa minnu na n'u ma kɛ u tɛ balo kan u mago b'a la dɔrɔn wari ka sɔrɔ olu mago bɛ bi dɔrɔn de la tɔgɔcɛn a bɛɛ ye olu de nɔ tɔgɔcɛn bɛɛ ye olu de ye olu de y'a bɛɛ tiɲɛ olu mago b'a la dɔrɔn u ka wari sɔrɔ dɔrɔn u ka bɛn diya kɛ anw don anw bɛ mɔ ka se ka mɔgɔw dilan an ka baara de don tɛ tɛmɛ kan Tafi ye kumakan kelen fɔ min diyara n ye i ko Sefula ne y'Ala wele ba yɛrɛ de n bɛ Ala wele kɛ kɔlɔsi b'i bolo i bɛ Ala deli Moriya tɛ foyi ye Ala deli kɔ o tɛ tiɲɛ Tafi o de ye Ala deli ye mais Moriya promo galon don n terikɛ galon don bagi min ne tigɛ la promo bagi tɛ min bɛ yan promo bagi tɛ min kun nasi min na promo nasi tɛ n terikɛ dɔnnibaa n'i bɛ se i tɛ promo kɛ mɔgɔ bɛ na a ma sigi promo la dɔnni ka bɔ o minɛn kɔnɔ n terikɛ a y'a